Ne tɔgɔ Dawuda Kane, ne Diop, Gare commune Mbere. Bon, ne kini bɛ min fɔ, ne bɛ État fɔ, ka OCS fɔ, ka douane fɔ, service fɛn o fɛn ɲɛsinnen bɛ nin ɲɛnaminifɛnw kɛlɛli ma, ne b'a bɛɛ lajɛlen fɔ. Parce que nin ye fɛn mun ye, a bɛ adamadenw ka ɲɛnɛmaya tiɲɛ. Et puis n'a bɛ attaquer, a b'i ta denmisɛnya de kɔnɔ. A ti ta i cɛkɔrɔba ni yɛrɛ, i den fitinin de bɛ don a la, i n'a bɛ mɔ quoi. Donc nin kini ye fɛn min ye, fɛn cɛjuguba don. Nin baara in kini, nin bɛ se k'a lawala cogo min na, barika bɛ se ka don na cogo o cogo vraiment o ye ne hami de ye nin ko in na. Parce que ni nin ma kɛlɛ dɔrɔn denmisɛnninw ka ɲɛnɛmaya bɛ tiɲɛ, jamana ka siniɲɛsigi bɛ tiɲɛ, u yɛrɛw bɛ bali, u somɔgɔw ma u bɛ bali fɛn bɛɛ lajɛlen ma. Fɛn ɲuman tɛ cogo si de la. Ne tɔgɔ Sidi Mohamed Samake, n bɛ kuma association malienne de lutte contre les drogues ani réseau 1 Mali sans drogue. Réseau Mali sans drogue o ye association caman, association 20 ɲɔgɔn hakɛ min bɛ baara kɛ ɲɛnaminifɛn ko kɛlɛli kan Mali kɔnɔ. Donc n bɛ kuma olu tɔgɔ la bi donba in na. Ɲɛnaminifɛn jeni o ye cérémonie belebeleba anw bolo. A fɔlɔ a bɛ sariya de b'a ko fɔ, sariya bonyali a b'o ko fɔ. A filanan a bɛ anw mun ye population ye a b'anw hakili sigi k'a ye k'a fɔ tiɲɛ la ɲɛnaminifɛn mana minɛ Mali kɔnɔ a laban ye jenini de ye. N'a jenina a b'an ka denmisɛnninw kisi. Ne ni tun ma sɔrɔ bi sisan tun b'a sɔrɔ a bɛ bɔlɔn kɔnɔ de, an ka denmisɛnninw olu de bɛna ta. N'a minɛna k'a bɛ jeni o b'anw hakili sigi, an b'a ye k'a fɔ tiɲɛ na an ka denmisɛnninw bɛ kisi nin ma. O de kama don belebele don anw bolo, ko belebele don anw bolo, k'a ye k'a fɔ ko tɔni 50 hakɛ tasuma bɛna don o la, vraiment a b'anw jigi tugu, a b'anw hakili sigi. D'abord an bɛ jamana kuntigi fo ani gouvernement mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ani OCS mɔgɔw m'olu ka baarada ye ka ɲɛnaminimafɛn ninnu kɛlɛ. An b'u fo k'u waleɲumandɔn surtout ka choix min ta ka na kɛ an ka mara kɔnɔ n'an ka commune kɔnɔ n'o ye Jo Maɲanbugu ye pour que ka na site in ta ka na ɲɛnaminimafɛn ninnu ka jeni. A yɛrɛ b'a kalama ɲɛnaminimafɛn ninnu a tali a kɛlen don danger de pour la société malienne parce que a bɛ k'a ka jeunesse tiɲɛ kosɛbɛ. Mali in dun a siniɲɛsigi a binna siniɲɛsigi hali o don jamanakuntigi a bɛ taama na Russie la jamana a y'o de fɔ jamana in siniɲɛsigi an sifinnakaw de ta don mais jateminɛ fana kɛla k'a fɔ ko sifinnakaw de bɛ ka nin fɛn ta kosɛbɛ k'a consommer a kɛlen don gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin an ka société ma. O de kosɔn an bɛ fɛn fɛn na recrutement ni fɛn fɛn finitigilakaw tali ni fɛn caman na a kɛlen don gɛlɛyaba ye. Donc o de kosɔn an bɛ OCS mɔgɔw fo u ka baara la n'u ka cɛsiri la k'a fɔ halisa u k'u jija baara in na ka jeunesse fana interpeller k'a fɔ ye ko ɲɛnaminimafɛn tali a b'u ka kɛnɛya yɛrɛ de tiɲɛ. N'a y'u ka kɛnɛya tiɲɛ a bɛ tila k'u ka siniɲɛsigi tiɲɛ, a bɛ tila ka jamana lasigi kɔ parce que an ka jamana in fanba o ye sifinnakaw de ye. Donc o de kosɔn an bɛ profiter kɛnɛ in kan ka jamana ɲɛmɔgɔw fo ka OCS mɔgɔw fana fo u bɛ baara min na halisa u ka dɔ fara kan, jamana mɔgɔw fana k'u dɛmɛ halisa ka moyen ba d'u ma pour que u ka se k'u ka baara kɛ cogo min na, ka sifinnakaw fana interpeller k'a fɔ halisa u ka janto u yɛrɛ la, u ka janto u yɛrɛ la parce que Mali défi caman b'an kan, mɔgɔw b'an kan, jamana wɛrɛw b'an kan, n'a fɔra an yɛrɛ damaw fana an minnu kan ka souder pour que an ka se ka ɲɔgɔn minɛ ka jamana in basigi pour que an ka se ka kɛ jamana tɔw ka yelen. N'a fɔra an yɛrɛ caman bɛ yen nɔ an bɛ ka fɛn caman ta min yɛrɛ man ɲi an ma, je pense que c'est vraiment dangereux. O de kosɔn c'est l'occasion an k'u interpeller u ka changement ta u ka ɲɛnaminimafɛn ninnu u k'a bila pour que vraiment jamana in ka se ka taa ɲɛ cogo min na. Comme u ka slogan na u ka ɲɛnaminimafɛn bila sanni a k'u bila quoi, n'aimant quoi. Min kan ka kɛ pour que ɲɛnaminifɛn kan ka don an bɛɛ kan ka fara. Jamana ye baarakɛda min sigi nin ko in kama k'u dɛmɛ n'u mago sera an ma nin baara in kɔnɔ n'o ye OCS ye a n'a ka partenaires ye. Olu bɛ bɔ ka bin min na u b'a kɛ population de ye, nin minɛli a bɛ population de kisi. Ayiwa n'olu fana ka wulikajɔ sera anw ma an kan k'an cɛsiri k'u dɛmɛ u ka wulikajɔ la. Population OCS an bɛɛ ye kelen de ye, donc baara in fanba a nafa bɛ se an ka denmisɛnninw de ma, an dɔgɔninw a n'an denw. Ɲɛnaminifɛn tɛ fɛn ye ko maa kelen kunko don. N'i ye drogue ko jateminɛ i b'a ye k'a fɔ domaine 3 de don. Na fɔlɔ o ye répression ye, o ye fanga tigilamɔgɔw ye an b'olu ka kɛnɛ kan bi. A filanan o ye prévention ye, association ani jɛkulu minnu bɛ yen n'u bɛ réflexion kɛ ka taa ɲɛnaminifɛn ko kan. A sabanan o ye thérapie ye, dɔgɔtɔrɔ tigilamɔgɔw minnu bɛ kɛnɛya kɛ. Ni olu 3 jɛra ka hakili jagabɔ kɛ k'u bolo sin yɔrɔ mun na a ka ɲi population ka dɛmɛ don o ko ma. An ye produit minnu CSI ka na k'u jeni yan
donc bidon Mali dɔrɔn t'a fêté a bɛ fêté diɲɛ jamana caman na n'an b'a fɔ la journée internationale de la lutte contre la drogue et les produits illicites. Donc aux journées an bɛ o coin de la o de y'a to an b'an profiter o fɛ an ni produit minnu saisi an bɛ wulu bɛɛ ta ka na n'u ye k'u jeni. Donc produit minnu bɛ yan o ye Bamako unité dɔrɔn de ta ye. Antenne rive gauche, antenne rive droite, aller ni 4 mots à l'aéroport là. En plus de cela, police unité au phénomène de fraude qu'elle aller ni jamais le mot phénomène pour le phénomène là. Donc bita au lieu. Donc pour le phénomène bien, ni n'anga jatenda habitat tonne voilà à Boulogne Wara. Donc en même temps ni a jateminɛ a valeur machin a ka ca ni vraiment d'un milliard vraiment de francs CFA. Donc ni a ye mɔgɔw bɛ don nin ko la a wari sɔrɔli ka nɔgɔn kojugu. Raison pour laquelle mɔgɔw bɛ don a la ka nin baara kɛ. Fɛn mun minɛna yala i bɛ se k'o walawala an ye wa? Ouais, a minnu minɛna o ka ca dɔɔni cocaïne b'a la. De cocaïne en cocaïne mun jeni là ça fait 36 tonnes. Or cocaïne kilo et 600 habitants dans les 15 millions là. Ça c'est au Mali ici. Mais déjà yoro de la frontière nous na habitat vient à 30 millions là. Donc en ce moment nous attendons au retour de au fin. Assis fena vraiment dakacha fena en a dérivé d'au fena be en tamunu fena an fena tiamne ani opération do wuli fana nyinamu ani opération wuli ko fraju kala et pour que produit pharmaceutique munu baka anga population mo nu kele mo mo anga santé ma an fana chama an fana chama ne ale fana yayi aussi un texte qui interdit la chicha mais albi mo do bu do fana ka chicha mais en bas funa ko malgré tout cela en bon vraiment kata vraiment ka appareil nous benini aleni apro nous be détruire non a ma jona don ma ni a jate même recrutement ma mo chama éliminer na mukoso parce que ayera ou jeli vraiment ko drogue ta raison pour laquelle mbe wulule da entre demsen ouye en tout cas nima atu vraiment au kama ka foko America santé mais ton avenir aussi vraiment l'avenir est compromis donc il ka bla aucun et puis aussi na donne vraiment ko e be drogue ta ni e be vraiment vraiment dans la ville et aussi dans la famille à main donc anga société amadi offense donc raison pour laquelle je demande toujours à la population au camp en demain fenêtre n'est qu'elle est là en quelle à quelle et c'est avec vraiment la population ensemble vraiment nous allons faire vraiment ces fléaux.